Tunga lafiya ka san ba filani mugan ani naani programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 i be se ka dogo ni sara kalo kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konna la walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konna la terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to seben ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to seben awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama o kuma la anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Tene marsikalo kile tan ani shegi san ba filani muga ani nani aw munun ban filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni damela bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka taga se diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko marsikalo tile 16 san 2020 ani naani su nɛgɛ kaɲa 21 tɛmɛnen ni sanga 10 ye wagati min na banbagaci wale tigilamaw kɔni ye mugujugu ni ka o kerun ka taga Gawukaw ka pankurunjigi kɛnɛ o kɔnɔna la min ni a kɛra sigida min na o de ye Bagunje sigida o ye ni mugujugu in kɔni ale ma se ka pɛrɛn wa ma se ka tiɲɛni kɔni ni ka o don yɔrɔ kɔfɔlen o la mugujugu kelen wɛrɛ kɔni o filila ni ka taga pankurunjigi yɔrɔ kɛrɛfɛla o la o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka yiri minnu bɛ yen nɔ ni ulu jalen don ka o yiri ninnu ni ka ulu jeni nka tasuma fagalaw ulu ye u se kɛ o yɔrɔ la u ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o faga o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o kɔni fana kɛra sababu ye sa ni o ma tiɲɛniba kɔni don yɔrɔ kofɔlen o la o kɔfɛ tuguni sa sanfɛ pankurun kɔni ale ye yalayalaw ni ka olu kɛ ka bunteli fila ni ka o kɛ bunteli fɔlɔ o kɛra dugu min na sa o de ye Amarsa 4 dugu o ye ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 125 o bɔɲɔngo de don fɛn min ye kilomɛtiri 50 bɔɲɔngo ye sa a bɛ ani Amasini ni ɲɔgɔn cɛ ni pankurun ninnu kɔni kɛra sababu ye sa ni ka se ka dankari banbagaci wale tigilama caman olu la ni ka se ka u bololaminɛ fɛnɛ caman ni ka olu tiɲɛ ni o ye kɛlɛkɛ minɛnw ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin dugulamaw olu yɔrɔ la ka sababuya kɛ u ye dɛmɛba ni ka o don u ma u ka baara o kɔnɔna la k'u ka to nin sira fɛ ni ala sɔnna ma kɔni k'u bɛna dankari banbagaci wale tigilama ninnu caman na. Ale ni an ka jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma o sinsinin don fɛn min ye u ka lasigiden min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la o ye Dr Detriche Paul ye alamusa tɛmɛnen marsikalo tile 14 san 2020 ani naani u ka maa min bɛ yen nɔ sa ni o y'u ka sɔrɔladonba kura ye a kɔni nana ni ka na o yira an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛlɛkɛcɛw olu ma yɔrɔ ma ni o ɲɛmaa ye ni o ɲɛmaa ye kolonɛla Sajo Kamara ye a baara kɔnɔna la sa u ye sigi ka kuma caman ni ka o falen o ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ yɛrɛ fanba yɛrɛ bolila fɛn min kan o de ye nin jamana fila ka bɛn ɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnya taasira ye. Fintigilakaw ka hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni u bɛ ka dankari banbagaci wale tigilamaw la ka taa fɛ sanga a n'a ka wagati sibiri tɛmɛnen marsikalo tile 16 san 2020 ani naani banbagaci wale tigilamaw kɔni ye bingani wale 3 ni ka o ta ka an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ u sigira caman o la nka u kɔni ye dankari ni banbagaci wale tigilama ninnu fana na. Min n'ale
k'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛdimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔ ne da. Akɛɲɛ ni sunkalo ale hukumu kɔnɔna ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a ye layidu min ta a bɛ ka a timɛ ka taga fɛ ni o de ye k'a fɔ k'a ka sara kɔni tilancɛ a bɛ o don balofɛn na ni ka o di dɛsɛbagatɔw olu ma. Sunkalo hukumu kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ye a y'a dusukun kɔni ni ka o la kuma ni o de ye ka se ka balofɛn kɔni ta k'a di o conseil islamique maaw olu ma o ka se ka di dɛsɛbagatɔw olu ma sunkalo hukumu kɔnɔna la. An bɛ taa yafoyilakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye nin wagati in na ɲɔni kɔni ale donnen don u ka dugu o kɔnɔna la marisi kalo tile 14 tɛmɛnen u ye sigi ka kumaw ni ka olu kɛ sigi ka kuma yɛrɛ kɔni bolila fɛn min kan o de ye ɲɔni pikiri min ni a kan ka kɛ u ka denmisɛnw u la u ka dugu o kɔnɔna la denmisɛn minnu si bɛ t'i jɔ kalo 8 ka taga se san 14 ma a boloci yɛrɛ kɔni baara bɛna daminɛ marisi kalo tile 22 nata ka taa kuncɛ a tile 28 na san 2024. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa CEDEAO mɔgɔw ka kunnafoniya o kɔnɔna la fɛn min ye CEDEAO ye ale ye kunnafoniya ni ka bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka Senegal kɔni ka baara taabolo ni ka olu jateminɛ kosɛbɛ u bɛ sira min kan k'u bɛ sira ɲuman kan k'a sababuya kɛ fɛn min ye kalafili kɔni o bolodara Senegal jamana o kɔnɔna la u ye o foli kɛ ni ka ɲɛsin Senegal jamana marabagaw olu ma u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna lakɔlɔsiba 130 bɔɲɔgɔnko ni ka o de bila ka taa Senegal jamana o kɔnɔna la walasa ka tɛ ka u ka kalafiliw ni ka olu lakɔlɔsi. An bɛ to Senegal kunnafoniya kɔnɔna la hali sisan nɔ u ka fanga senamatɔn maa min bɛ yen nɔ ni ale ye Usumana Sonko ye ale tɔgɔlen dɔ ni o ye Basiru Jɔmayi Fayi ye ni maa fila ninnu kɔni bɔra kaso o la minnu ka kan ka u kanbɔ kalafili nata o la u labɔra alamusa sufɛla o la ani kalafili ni ɲɔgɔn cɛ tile 10 bɔɲɔgɔnko o de don ni a kunfɔlɔ kɔni kan ka kɛ marisi kalo tile 24 nata la u kɔni bisimilala kosɛbɛ u ka parti maaw olu fɛ min ni dugulamaw kɔni bɔra ka u kunbɛn nisɔndiya ale ni bonya ni karama o kɔnɔna la u ka kare kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ka kunnafoni datuguni Urusi jamana ye Urusi jamana ɲɛma ale kɛra jamana ɲɛma ye ko kura ne o ye Vladimir Putin ye u ka kalafili tɛmɛnen na kuru 100 o 100 a ye kuru 87 murumuru 68 ni ka o de sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko Vladimir Putin ale de kɛra jamana ɲɛma a bɛ waati caman bɔ bi Vladimir Putin de ye Urusi jamana ɲɛma ye a bɛna san 6 ni ka o de kɛ fanga la ko kura. Mali kunnafoni jabarani najɛbɔ ni kunnafoni damana tuma an bolokɔrɔ bi tɛnɛndonya na ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye yan'an ka kunnafoniya datugu sa tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama sojɔko la e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya maaw olu bolo banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain bɛ Sebeni kɔrɔ terrain bɛ Kati fo ka taga se Sabalibugu kurani ma ni terrain ka di e maa min ye sa an ka nɛgɛjuru sira a ye o banba terrain dɔgɔdɔgɔnin bɛ sara fo ka taga fɔ k'a banna san 1 fo ka taa se san 1 ale ni tila ma e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo a jɔ wari bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i sen no tunga lafiya ka sojɔ tɔn na walasa i ka se ka sojɔ k'a ban ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ degun fɛnɛ ma i sɔrɔ tunga lafiya kɔfɛ Tezuleka fɛnɛ ye anw ka kunnafoni jukɔrɔma don b'a dɔ ye Tezuleka min ni a nana maliyɛndenw ni lafiyali kama teko la o tuma la sunkalo kɔnɔna in na sa a ye Tezuleka san aw k'a min aw ka se ka nimisi wasa ni ka o sɔrɔ farikolo galabu kɛnɛya o la Tezuleka de bɛ se ka o ka aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.